ye kalo tile 27 san 2020 ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Alamusa tɛmɛnen minisiri min bɛ yen n'ale ɲɛsinin bɛ kɛnɛya ma a wulila ni ka taga Tɔnbɔkutu ka taga i ɲɛda Tɔnbɔkutukaw kan a selen pankurujigi kɛnɛ la sa maa minnu n'olu ye a kunbɛn sa o de kɛra Tɔnbɔkutu ale ye gouverneur ye n'a ale bɛ wele ko Goyina Aga Amadu ale yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa wɛrɛw tun bɛ yen nɔ minnu ye a bisimila ka taa cɛw fo ka taa se dugu kɔnɔna musow ta fanfɛla ma Michel Amala Sidibe yana ka kuma daminɛ a y'a fɔ ko ale taara an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la ani an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale fana tɔgɔ la ko a ka nin bɔ ɲɔgɔn ye ko a kun ti dɔwɛrɛ a kun de ka taga lajɛ degun min bɛ an ka dɔgɔtɔrɔ kan Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la ka taa coronavirus banabagatɔw ta fanfɛla fɛ k'a nana ni ka na o lajɛ ani fura bɛ se ka sɔrɔ o degun na cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ani a ka maaw u taara ka t'u ɲɛda Tɔnbɔkutu dɔgɔtɔrɔsoba ale kɔnɔna kan ani coronavirus bana bɛ maa minnu na. Cannabis ale tɔn 5 n'a bɛ t'i jɔ kilo 27 la héroïne ale kilo 6 ani cocaïne ale kilo 5 ni murumuru 3 ani hachis ale kilo 75 o de minɛna an ka yuruguyurugu kɛlɛbaw olu fɛ san 2019 wagati la. U ye fɛn min fana fara o kan tuguni ko tramadol ale 170 ani murumuru 62 ko u y'o minɛ ani furakisɛ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Diazepam u y'o 115 ani 71 ani tuguni u ye furakisɛ min bɛ yen n'ale bɛ wele tuguni ko Defedrine u ye o 600 ani 84 u ye o minɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ methamphetamine u ye o 112 u y'o minɛ maa 196 de la u y'u bɛɛ lajɛlen wele ni ka u ɲininka o maa ninnu na sa maa 20 de tun bɛ olu la minnu tɛ maliyɛn den yɛrɛ ye nin kuma in fɔra a bɛ tile damadama bɔ a fɔra maa min fɛ sa o de ye yuruguyurugu kɛlɛba o ɲɛmaa ye ni ale bɛ wele ko magistrat colonel Adama Tunkara a y'a fɔ wagati min na ani kunnafonidilaw de tun bɛ ɲɔgɔn ye la a kɛra protection civile olu ka minisiriso kɔnɔna la. An ka kɔɔri sɛnɛbaw u ko san 2020 fo ka taa se san 2021 ma k'olu tɛna kɔɔri sɛnɛ ɲinan san kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ ko kɔɔri ale sɔngɔ jiginna kosɛbɛ kɔɔri min yɛrɛ n'ale kilo tun bɛ t'i jɔ 50 ani dɔrɔmɛ 5 la nka bi a kilo taar'i jɔ dɔrɔmɛ 40 de la ɲinan san kɔnɔna la nin kuma in fɔlen a kɛra jigilatigɛba ye kɔɔri sɛnɛlaw bolo. Korotum Togola ale ye baaraden min ni a y'a ka patroni bɔnɛ a nin na patroni yɛrɛ sa ale bɛ wele ko Awa Sukɔ ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ni a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin wagati in na a bɛ yɔrɔ min na sa o de ye 700 logements sociaux ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de ye ko Awa Sukɔ ale ko k'ale ka nafolo tununa a ka sokɔnɔna la nafolo min n'a bɛ t'i jɔ 30 o bɔɲɔngo la o ko kɛlen Awa Sukɔ ye kuma in ta ni ka taa da an ka ba polisilakaw kulo kan olu ye baaraden in wele ni ka a ɲininka a dalakan na ni ka tila ka a labila Layilatul Kadiri ale su nka kuma in kɛlen a ma bɛn Korotum ma Korotum min yɛrɛ n'ale ye baaraden ye a ye ko in mara a kɔnɔna la o y'a sɔrɔ a ka patroni yɛrɛ sa ale ye ko in ni ka a bila ka Korotum to a ka baara la walasa a bɛ se ka baara kɛ cogo min na nka Korotum ye ko in to a kɔnɔ ko in tolen a kɔnɔ sa a ye daba de ta ni ka a ka patroni k'a to ɲɛgɛn kɔnɔna la ni ka a kun ci a kun cilen kɔfɛ sa denkɛnin min bɛ yen n'o y'a mɔdennin ye a ye o fana jogin kosɛbɛ ni ka o fana da joli la o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a bolila ni patroni ka minɛn caman ye ka taga ni o ye a ɲininen don maaw fɛ maa o maa n'i kɛra nin baaraden in ye fɛn i k'a minɛ ni ka taa n'a ye an ka ba finitigilakaw fɛ yen nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kinshasakaw fɛ yen nɔ magistrat min bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ ka Vital Kermesse ni ka ale ɲangi a yirala k'a fɔ ko saya balilen cunna ale kan tarata su ka taa se alamusa don ma a kɛra Kinshasa.
an bɛ taga Burukinakaw fɛ yen nɔ. Jean-Claude Bouda ale ye Europe Marc Christian Kabore ka ministre kɔrɔ ye. U y'a minɛ ni ka a don bɛrɛ la k'a sababuya kɛ ko a ye yurugu-yurugu caman kɛ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan. Aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.